ni men fɛn o ye waso ye maa bɛ se min na i n'o bɛ taama n ye n tatɔ ala ma ye cɛ nka a ti ban sɛgɛ sen b'a la lamini bɛɛ fo ka taa se sɛgɛsɔgɔw bɛɛ ma n b'a fɔ aw maraba an bɛ hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka baara in kɛ hɛrɛ la an bɛ foli di bɛɛ ma a ɲini ala fɛ an nana hɛrɛ min sɔrɔ yan ala ka dɔ fara kan ne y'a sɔrɔ tɔɔrɔ bɛ yan an b'a dɔn tɔɔrɔ tɛ sɔrɔ yan parce que n'i ye mɔgɔ kanu ala kama n'a donni ka dugu la ala bɛ fɛn duuru kɛ tɔɔrɔ min bɛ dugu kɔnɔ o tɔɔrɔ bɛ bɔ yen bɛnbaliya min bɛ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnbaliya bɛ ban fantanya min fana bɛ yen o fantanya bɛ ban n'a ye ala deli min na fana o kɛnɛ kan ala b'o jaabi o tuma na an b'a dɔn gɛlɛya tɛ yan an bɛ yankaw fo kosɛbɛ vraiment an bɛ o barikada bon an ka yan naani fana ni sen sababu ye basumalatu de parce que n'i ye ala wele i bɛ ala sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ye basumalatu ye hali ni bamanankɛ n'a b'a ka kilisi tu a b'a fɔ de ko tu bisimilayi bisimilayi de ye bisimilayi ye o wurudila sɛgɛsɛgɛw fɛ pour que mali ka basigi mali ka hɛrɛ sɔrɔ mali ye malidenw de ta ye fantanw ye maliden ye faamaw fana ye maliden ye n'an bɛɛ jɛra k'an dabiri fili min na o bɛ sɛbɛkɔrɔ fiyɛ donc o la an ta ye jamana bɛ ɲɛ cogo min na parce que ala de ko a ye n wele n b'aw jaabi tuma dɔ la faama minnu bɛ an kunna bi i b'a sɔrɔ dɔ b'a jate k'u ma ɲi mɛ n'u ma ɲi an ka dugawu bɛ se ka u ɲɛ kɔni mɔgɔ ka dugawu bɛ se ka mɔgɔ kolon dilan k'a kɛ mɔgɔ sɛbɛ ye ne ta ye o dama de ye basumalatu n'a wurudila diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ yen donc an nana o wurudi bila Sikaso ani kanu ni badenya ni kɛnɛya mun bɛ an ni fasomugukaw cɛ ala jati kama an fana nana k'an bɛna an sen ka sigi bon n tɛ ka kuma fɔlen fana a ka gɛlɛn dɔɔnin a ka gɛlɛn dɔɔnin mais a ka ɲi cogo min na an b'a fɔ ala k'a kɛ ten parce que munna ni duden dɔ ye tiɲɛni kɛ ni fa murutira ko n b'i gɛn i taara deli a sɔnna a tilara ka dɔwɛrɛ kɛ i taara deli a sɔnna a taara dɔwɛrɛ kɛ i bɛ se ka maloya dɔɔnin dɛ an ye fɛn o fɛn fɔ ala ye a y'a bɛɛ kɛ a bɛɛ bon surɔ komi an kun bɛ quartier min na Kulubalilaka tun ka ca ye bon an y'a jira olu la k'a fɔ ni ala ka di n ko bi 18h45 n ko san bɛ na a fɔra surɔ de ni san finna 40 combien de bɛ yen 42 de bɛ yen bon ayiwa donc n b'a ɲini ala fɛ ni an balimamuso dɔ ye faama don a sigira moto kan ka bɔ fo Sikaso ka na an nɔfɛ kanu y'a sababu ye an ti o muso don ani ala cɛ donc an ka ala ka kɛ ale k'aw cɛsiri kosɔn ni faama ye moto kan fandan nɔfɛ mobili kɔnɔ o ye kanu dan de ye an b'a ɲini ala fɛ ale k'aw cɛsiri kosɔn ala ka an mɔgɔ to donc o la ala yɛrɛ b'a lajɛ sa a ka ɲi cogo min na sinon a maloya dɔɔnin bɛ yen an bɛ donsow fo ka tuguni an bɛ tila k'u fo dugu o dugu sigira donsow de b'a sigi ni dugu sigilen kɛra dugu 100 ye dugu 95 donsokɛ yalatɔ de taara Togo sigi ye k'a kɛ dugu ye donc ni olu ye an bonya ni fɛn ye fɛn min yɛrɛ ka di ne ye kojugu wɔlɔni ka di ne ye kosɛbɛ ni sumaya kɛ bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn an karamɔgɔ n'i ye wɔlɔni labɛn ka datu k'a la ani foronto ou bien mura n'i y'a naji sama dɔrɔn i b'a tatɔ de ye o ye kelen ye
wɔlɔni ɲɛnama ni mɔgɔ min sera k'a ɲɛnama sɔrɔ k'a ko ji la i b'a ɲɛnama ta dɔrɔn i b'a bila ji la caman ti wɔlɔni dɔn a bɛ min a taara mɔbili la ayiwa donc n'i ye wɔlɔ ɲɛnama sɔrɔ k'a ko ji la ka sɔrɔ ka a bɔ ji in na k'i ko na ji ye fo lahara i tɛ kaso kɛ ni suyɛni sababu de b'i don kaso la n'i kora n'a ye suyɛni bi bɔ i fari la pewu n'a y'a sɔrɔ i kan ka mɔgɔ dɔ de faga ko o fagali bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ kaso kɛ n'i kora ni wɔlɔni ye a ji ye fɛn o fɛn bi o fagali dabila k'i bɔ sira jugu kan wɔlɔni koli bɛ kɛ sababu ye i bɛ bɔ a kan a kɛcogo dɔ bɛ yen n'i y'a kɛ ten ayi n'a donna kasoden kɔnɔ o b'a dɔn ka taga tigɛ kaso la ayi an ti o yɔrɔ bɛɛ fɔ parce que dɔw fana donna kaso la o ma ɲuman kɛ o dɔw donna kaso la o ma ɲuman kɛ n'i y'olu labɔ sisan o fana tɛna sigi juguman ma wa wala an ti se k'o bɛɛ fɔ dɛ donc o la an bɛ aw fo et puis ka aw barikada wɔlɔni filɛ a sen wɔlɔni ta ye kɛnɛya da ye n'i ye wɔlɔni sen sɔrɔ a n'a kama warafa anahu makanan adiyan warafa anahu makanan adiyan i b'a sɛbɛn siɲɛ 777 ani 77 i bɛ wɔlɔni sen sisi k'o k'a la ka a kama nugu n'i ye kama lajɛ si min ka jan ni si bɛɛ ye i bɛ siden saba bɔ o la k'o fana sisi k'o kɛ nasi na n'i y'a di i ka denbaya ma u ka ko n'a ye u ti kɛ fantan ye fo ka dugukolo minɛ mɛ n'u bi ko u bɛ yɛlɛ fɛn dɔ sanfɛ k'a ko o kunna wɔlɔni ka kɛnɛ dɛ wa ni den kun salen don ka dama tɛmɛ n'i ye wɔlɔni tobi k'a dun kana to a kolo ka kari i b'a kolo fara fara ɲɔgɔn kan yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko tujukɔrɔbilen samiya daminɛ na an ka cɛkɔrɔbaw tun b'a fɔ ka denbaya bɛɛ ko n'a ye e ka foro tun bɛ ban ka kɔn maa tɔw ka ɲɛ parce que kabini tile bi bɔ o y'a sɔrɔ i denw bɛ foro la a bɛ sɛnɛya bɔ mɔgɔ la kojugu o de ye tujukɔrɔbilen ye n'i ye ani wɔlɔni kolo fara ɲɔgɔn kan ni sɛnɛkɛla ko n'a ye f'a dalen to k'a fɔ sogo la ko daba donso an bɛ donso fo kosɛbɛ vraiment u y'an bonya ala ka hɛrɛ k'an n'u alimami an bɛ alimami fo k'a barikada u ka kumaw bɛɛ lajɛlen mɛnna ko in bɛɛ bonya ye dugutigi de ta ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka dugu ɲɛ mɔgɔ mɔgɔ nana ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye an taamaɲɔgɔnw an tɛ ɲinɛ u fana kɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ sago di an ma sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ an ma nin taama kɛ wari nɔfɛ ko tɛ ala nɔfɛ ko don n'i ye ala sɔrɔ i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mana ala ka hɛrɛ k'an ye bonyaw diyara an ye kosɛbɛ ala k'an sago d'a ma ala kana an dɛsɛ ala kana an labila ni ala kira hɔrɔma ye sɔnni ala Débat. Fatia. Débat. Fatia. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم